Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka waleɲumandɔn an ye de fɔ kari o kari Sɔrɔfanatɔ Mamadu an bɛ fasoden bɛɛ wele nin kɛnɛ in kan n'i ye karamɔgɔ Usumani Sherif Madani Ayidara ka mɔtiri lajɛ waati mun dira ma o sera bi maaba 4 de b'an bolo k'a yir'a la k'a fɔ an bɛ direct la mun ye arajo ye 95.7 an bɛ direct fana na maa fɔlɔ o ye jɔn ye o tɛ maa dogolen an mana wele waati o waati a bɛ na Abdala Yatara consultant Abdala vraiment merci beaucoup folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Ala n bɛ profiter ka Sherifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ani mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don Sherifula la nin waati in na k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka karamɔgɔ n'a ka denbaya fo sigiyɔrɔ la a bɛ taama la Ala ka segin n'a ɲuman ye ka tila ka n barokɛɲɔgɔn fana fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka fɔ nin kɛnɛ in kuncɛ ko ɲuman Ala ka da bɛɛ lajɛlen ma. Merci beaucoup Yatara. Maa filanan o fana tɛ maa dogolen an mana wele waati o waati n'a bɛ yan a b'aw kɔ problème t'a la Mamadou Dia n'i ko Mamadou Dia mouvement an ka taa n'a ye Monsieur Dia vraiment merci beaucoup folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. D'abord ka i fo ka i baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo filɛlikɛ jama ni lamɛnni jama bɛɛ fo ka n barokɛɲɔgɔnw fo n tun famana n terikɛ Abdala ma ani Sumano k'a kɛra famakɛ ɲinan ye donc je profite de la retrouvaille et puis voilà ala kan si hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la barokɛɲɔgɔn professeur André a bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup. Ok merci beaucoup maa sabanan o fana tɛ maa dogolen docteur Cheikh Oumar Sumano baromètre docteur vraiment merci beaucoup folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. N b'i fo Bokele n b'i baarakɛɲɔgɔn fo ne frère ani Sherifula baarakɛla bɛɛ n ye n terikɛ sɔrɔ bi plateau k'a diyara n ye an famana kosɛbɛ mais comme fama fana ka fisa ni kan dɔ ye donc a diyara n ye professeur Landou de m'a fo Abdala n'o tɛ fama kuma bɛɛ mɔgɔ de b'a fɔ les inséparables donc n ye n wele bi a diyara n ye ne folilakan lase Mali bɛɛ ma mɔgɔ b'an lajɛ parce que an lajɛ don kosɛbɛ ni ne taara n ka taamaw la mɔgɔ bɛ an wele k'an fo ko an bɛ fɔ ka fasolidenw la dɔnniya ko la k'an ka cɛsiri a fɛ donc ça veut dire k'aw yɛrɛ kan ka fo la mais profiter fɛnɛ ka Mali diaspora bɛɛ fo ka Mali diaspora bɛɛ fo parce que o fɛnɛ cɛsirilen bɛ jamana ko la ni émission de b'a to o bɛ bɔ fɛn caman fɛnɛ kalama donc an b'o kunnafoni Ala y'an sigi yɛrɛ la k'an wuli yɛrɛ la. Merci beaucoup Ismaël. Maintenant o fana tɛ maa dogo ye an mana wele waati o waati il est toujours présent professeur Guida Landouré professeur leader d'opinion folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw. Ok i ni ce ni baraji aw ko ko n ka tɔgɔ dɔ di n ko leader d'opinion mais n hakili la leader ya in Ala ka nɔgɔya de don n bɛ Sherifula filɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ fo n bɛ aw fo n bɛ aw ka sponsorw bɛɛ fo n bɛ jamanaden bɛɛ n bɛ bɛɛ fo n bɛ dugawu kɛ an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ Ala ka an bɔ a kɔnɔ maa o maa ni I jogenen don I tɔɔrɔlen don I tolen don jamana ka kumabɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɔda di an bɛɛ ma. Merci beaucoup Ilandouré. Avocat Traoré Infré Ladadou folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw. An bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati na maa o maa sɔgɔlen bɛ Sherifula télé la nin wagati na an b'o fɔ ko waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na laada don kari o kari nin wagati mana se an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ ka se ka barosigi sigi sen kan barosigi min kɔnɔna na ni jamana kɔnɔdenw b'u ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen k'u to u sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bon kelen u b'a fɔ bolili ko bɛ mɔgɔ min kɔnɔ n'i y'o ɲɔni u b'o tɔ teliya donc min ye AES ye ale ye san 2 sɔrɔ ka ban o san 2 kɔnɔna na baara jumɛnw de kɛra ayiwa a sini yɛrɛ bɛ cogo jumɛn na an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka a walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan cogoya min na i y'a fɔ cogo min na an bɛ télé la direct la radio la direct la wa min ye page Facebook fɛnɛ kan direct la YouTube direct la n'i tɛ se o si la i da ka Sherifula application sigi a téléphone kɔnɔna na i b'an sɔrɔ direct la o fɛnɛ la nin bɛɛ kɛ kɔni min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ bonya ni karama kɔnɔ k'u to u sigiyɔrɔ la. Bakari kɔrɔfɔ ɲɛna sani an ka don babu yɛrɛ kɔnɔ dakuru ɲɛ kelen Abdala tiɲɛ don Mali ni Algérie a kun gɛlɛyara kosɛbɛ donc an nana mɛn k'a fɔ ko vraiment tɛgɛ dira ɲɔgɔn ma ɲininkali bɛ kan e ye mun de faamu nin na. Bokele a diyara n kosɛbɛ
terima flaw ne o segira ɲɔgɔn ma a diyara ne kosɛbɛ a diyara ne ka da ko caman kan fɔlɔ d'abord mɔgɔ minnu bɛ analyse kɛ don kun ɲɛ b'a natɔ la comme il y avait des signes précurseurs il n'y a même pas un mois le Mali avait nommé son consul général Latamana 7 ti kalo kelen bɔ kosɛbɛ conseil des ministres la a signe filanan ye jumɛn c'est que tous les ambassadeurs africains aux Nations Unies, y compris l'ambassadeur du Mali aux Nations Unies, votera pour les candidats algériens à la présidence du Conseil économique et social des Nations Unies. Sans exception, tous les ambassadeurs, y compris l'ambassadeur du Mali. Donc ça, c'était un second signe de dégel. Et troisième signe, c'est que l'Algérie était sur la liste grise GAFI, groupe d'action financière. C'est que mon ou liste grise quand la blanchiment d'argent et financement du terrorisme. Algérie comme liste quand même. Bon, il y a même pas, je crois, 10 jours, Algérie bora ou liste quand. Donc au fanayi Mali nisɔndiya kosɛbɛ parce que n'a fɔra ko Algérie b'a liste ka terrorisme financier l'Algérie b'o liste kan voilà 3 signes à faire précurseurs qui montraient que si des dégel bɛ nalen ne yɛrɛ kun y'a fɔ plateau caman kan n ka tɛmɛ n ko ambassadeur fila bɛ segin effectivement a kɛra o cogo kelen c'est le 23 juin n y'a fɔ plateau dɔ kan effectivement a kɛra fana ambassadeur fila bɛ segira je crois que an b'a fɔ cogo min na j'aime souvent reprendre Choguel fɛn min kɛra c'était des scènes de ménage donc a bɛ arrivé couple bɛɛ la et je crois que finalement, j'ai salué les deux autorités, Tebboune et Général Darmassimi. Pour moi, ils ont placé l'intérêt des deux peuples et l'intérêt des deux pays au-dessus des égos personnels. Et donc, en beau faut qu'on le demande là. Merci beaucoup, Yatara. Mamadou Dia, Oyingal Kili, donc, et un mot de femmes. Bon, Mali et Algérie, Djelen dans Sila, en Djelen dans Badeniala. Au-delà de ça, Tarikou Fanala en Djelendo. Donc on va dire Jamana Flying Bade Maudi. Bon, si vous savez que Gelea, Kochamame do Anironje, mais au tap Bali, Kafo, Badea Mombe, no, Oboyeno. Donc, ne Malini Algérie, nous avons famille. Donc, oui, Fenya, il faut que ça soit encouragé. Mais il faudra en la dernière jamana nyemola am sona ama ambe tugu uko kada Mali yere dankun sababu sigi anak sharia sumba kono na sabana ye ko Mali ka mara abe talike toujours Mali denka nafadeka l'intérêt supérieur du peuple dans la prise en compte de l'intérêt supérieur du Mali dans toutes les décisions. C'est-à-dire Jamana be tasira o siraka abebe talike Jamana kono dunga nafaka. Donc niye sona ni ma ko bolo di Algérie maka ñoron famia e ba soro ataraka da Mali dunga nafadeka. Bon, Jamana mara e gundo de Jamana mara sigilondo fen chamanka en Malien Guanson te mundo bedon wa mu yere beti ninga mu yere beti nyefo donc en dalen do la en sonama en ba bla o nan kono pour que on puisse avancer tout comme ça. Merci beaucoup monsieur Dia. Docteur Cheikhouma Soumano. Oui ngal kele amatigula. D'accord, donc nte fin fo ka fara mun barko ñogo mun fo ka ba parce que amé fo tari ambe Mali autorité fo mais Algérie autorité fo c'est qu'a faut déjà bengan nana ke directement en la sécurité flamme bébé sécurité donc déjà ça veut dire que ben la pola espace aérien copédaile donc au premier qui est à Doye mais donc ça veut dire que déjà diplomatie à Barake mais de bifola bochitna fo ko côté du ko mamba da befo que malien bébé tare fo Algérie entre la caille amai anga étudiant chama de bé un étudiant chama formé là non do de bé un gouvernement là di kalanke donc je pense que au bé faire là au faut faire ça là non entre la caille fait bien je crois que vous faites au tado là ama dans du sud au Niger donc vous bé comme fou parce que ni kela nana un bébé do de kalaka a se ka fuku bi se ka banchu amna donc ne ko ne content na ko se ba on a ke alaka
a kɛ kana ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ tuguni an ka ɲɔgɔn faamu et puis ka bɛn ni sigi fɛn na n'o kɛra a bɛ se ka baara kun ka kosɛbɛ terrorisme kɛlɛli yɛrɛ ok merci beaucoup Ismailo professeur Kida Landure o ɲininkali kelen an b'a denw la ok n tɛna segin tɔgɔ ka kuma kan ko don dɔrɔn an b'a fɔ ko ɲuman de don barisa n'i ko ko i sigiɲɔgɔn ko caman bɛ kɛ o de b'a ɲɛnabɔ i ye yanni i balimaw yɛrɛ ka na ni mɔgɔ bɛ sigi la k'aw man di o ma ye furu bɛ se ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ nka n'aw bɛna wagati dɔ sɔrɔ aw ka segin ɲɔgɔn ma o ye ko ɲɛnamaba de ye o b'a jira k'a fɔ an ka ɲɛmaaw ani Algérie ka ɲɛmaaw u bɛɛ hakili b'u ka jamanadenw na barisa Sumano y'a fɔ cogo min na Yatara ni Ja y'a fɔ cogo min na ni dugu fila ninnu tɛ se ka fara i mana kɛ cogo o cogo an bɛ taa ɲɔgɔn ka so i mana kɛ cogo o cogo an ka nafaw sirilen don ɲɔgɔn na an mana kɛ cogo o cogo an tɛ se ka fosi kɛ ni dɔn in da ma don a la n'an y'a dɔn k'a fɔ bi ko o ko in bɛ yen an seginna ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ furugufurugu wɛrɛ bɛ kɛ o bɛ sigi la nka bɛɛ k'a dɔn dɔrɔn i dan ye min ye bɛɛ k'a dɔn fana bɛɛ bɛ k'i ka jamanaden de nafa nka o jamanaden nafali kɔnɔna na i kana gasi kɛ mɔgɔ wɛrɛ la n'o dɔnna ka ban vraiment o ye ko ɲuman ye. Merci beaucoup monsieur Dia. Voilà, kɔrɔfɔ tɛ olu ko sɔn ko dakun ɲɛ kelen donc information mun dira bɛɛ y'i ka hakilina fɔ. Kosɛbɛ. Kuma b'i bolo. I y'a fɔ cogoya min na ka kɛ ni waati kunnafoni tagabolo kɛcogo ye donc nin ye gɔrɔni ye min b'a to o fana bɛ se k'o hakilinata di nin kunnafoni telima in ko la o b'a to an bɛna an ka su in na baabu yɛrɛ kunnafoni kɔnɔna na o la an bɛ taa min ye AES kɔnɔna na donc Abdala n bɛ ɲininkali min tɛnku i la mun de la yɛrɛ AES sigira sen kan fɔlɔ. Bon, ni AES fɔ dɔrɔn mɔgɔ hakili bɛ taa transition na n delila k'a fɔ mɔgɔw ye n ko AES peut-être a concrétisé la transition kɔnɔ mais c'était un projet depuis 2015. Effectivement, le président Ibrahim Boubacar Keïta, Mamadou Issoufou et Christian Kaboré, qui a géré Moussemi depuis 2015. Parce que 2015, il y a une rébellion qui a le terrorisme à partir de 2015. Et je crois que par rapport au gouvernement, ils avaient réfléchi et par rapport à ce à sécuriser sur les zones des 3 frontières là. Et d'ailleurs, la force unifiée de l'AES a signé en 2017. Fombo Foganourobo a signé en 2017 a opérationnalisé sous la transition. Il y a un faux ou Rocafo Kanourobo Kola. A connu. Non, juste la plateau, il est à beaucoup de évolution à l'époque. Donc a concrétisé sous la transition. Donc au transition Mouroulou Foko au Walimando là. Mais à Hakilina, année à Baraforo, à Kera Damna depuis 2015 avec le président Ibrahim Boubacar Keïta. D'abord, comme le terrorisme en 2015, c'était d'abord comment sécuriser le projet Liptako Gourma dans la zone des 3 frontières. La zone des 3 frontières, Liptako Gourma, ça concerne d'origine, je crois, au Burkina Faso, ça concerne Zender au Niger, et puis au Mali, là, ça concerne un peu la partie que Mimbita et Gabouyafan fait. Donc, aux zones géographiques, Liptako Gourma, et c'est ce qu'on appelle aussi la zone des 3 frontières. Et d'ailleurs, c'est pour ça que Liptako Gourma a transformé là, agence d'exécution, à Bora Liptako Gourma, comme l'agence d'exécution de l'AES. Donc, projet qui est structurant, c'est l'ancien autorité de Liptako Gourma transformé en agent d'exécution de exécuter. C'était donc on met la race Nanima, Michel Dia, on y a quelques minutes, c'est vrai, Moroba donc à fort, mais à qui l'a dit de Albi, et c'est comme on est fort, si tu vois, il a une fenêtre, casse la Moroba qui l'a dit à la donne. Bon, le premier, c'est quand on est qu'à un don, AES irait mieux fort.
n'i y'o de faamuya donc i bɛ se ka a walawalali kɛ kosɛbɛ. AES ye mun ye mun hakilina jumɛn de b'a kɔrɔ a ye min fɔ sisan zone de 3 frontières jamana 3 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛfuga min kan groupement min kan ni a yiriwalen don ni sɛnɛ bɛ k'a kɔnɔ ni bagan mara bɛ k'a kɔnɔ ni mɔni bɛ k'a kɔnɔ donc o jamana 3 a nimayɔrɔ de don ressources naturelles minnu b'a kɔnɔ an 3 jɛlen don o la an bɛ se k'o ressources naturelles minnu ta k'olu don ba la cogo di ka an ka jamanaw sɔrɔ yiriwa ka sɛnɛ yiriwa ka bagan mara yiriwa ka mɔni yiriwa a kɔnɔna la et donc o siratigɛ la fo jamana 3 ninnu k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que o ka se ka sabatiya an ye ɲɔgɔn faamuya fɛn min kunna o de welela ko charte de l'Ibtako groupement. Bon, ni ma farati few, je parle sous le contrôle de l'André, l'Ibtako est reflakando, l'Ipatako, fɛn min tɛ bin a ti cɛ a b'i jigi kɔrɔ waati bɛɛ. Je crois bien que c'est ça, l'Ipatako. Donc, jamana ninnu y'o de ye joona ka na sigi. Maintenant tubabuw nana ni terrorisme ni jatigɛ wale ye olu fana b'o o ressources ninnu nɔfɛ. Donc pour que tubabuw kana na bɛlɛ kɛ an ka ɲini ɲɔgɔn la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni jamana 3 in an de ka gɛlɛya ye kelen ye an de ka degun ye kelen ye donc n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se k'an kɔ a da jugu kɔ a la ni terrorisme bɛ ni jamana kelen o kelen kɔnɔ a bɛ dɔ ninnu kɔnɔ donc n'an farala ɲɔgɔn kan ka kuma da kelen kan o diplomatie ye ka tila ka yiriwa ɲini ɲɔgɔn fɛ o ye développement ye ka tila ka na a sabanan ka ɲɔgɔn lakana o ye défense ye donc o de welela ko les 3D o hakilina de b'a jukɔrɔ mɔgɔ si tɛ se ka an kun ko fɔ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan mɔgɔ tɛ se ka an ka gɛlɛya dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan mɔgɔ tɛ se ka an yɛrɛ ka lakana kɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan donc AES yɛrɛ sigi kan ye o de ye min y'a sigi wa a daminɛra 2015 wa a daminɛra 2017 l'Ibtako groupement ka kɔrɔ ni nin bɛɛ ye mais a waleyali min kɛra ka na se nin bɛɛ ma n'i y'a ta o kan o de bɛ wele ko AES donc terrorisme kɛlɛ yiriwali ɲagalen donc jamana 3 in jɛra mun na jamana 3 in bɛɛ jɛra ɲɔgɔn fɛ ka tubabuw labila kelen jamana 3 in bɛɛ jɛra ɲɔgɔn fɛ ka fanga dafiri donc je veux dire que fanga dafiri yɛrɛ a jamana kelen bɛɛ kɔnɔ donc tubabuw de tun b'a jamana in fana kɔnɔ tubabuw gɛnna ka bɔ a jamana fana kɔnɔ donc an yɛrɛ dama y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni D3 ye défense diplomatie développement kan donc an ka jɛ ka kuma da kelen na o de nana ni alliance yɛrɛ signelen ye an k'an sigi an k'an ka kunko ta an yɛrɛ ye donc désormais force unifiée nana ka na sigi solution globale don terrorisme contre la kelen solution globale don yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini la k'a sɔrɔ ka tubabuw daga bɔ an da la 2 donc ni jamana in 3 jɛlen don o min kan o de ye AES ye ala sago sago basi tɛ an bɛ tila ka segin i fɛnɛ ma monsieur Sumano o ɲininkali kelen donc o bɛ tengu e fɛnɛ la donc i bɔra ka ɲininkali faamu sisan nɔ nka e bɛ fara ka jumɛn fara min Abdala ni monsieur Diatta kan mi fo i ka ɲininkali la Afrique mais mun fara n teri Abdala ni n teri Mamadou Diatta kan u ye mun fɔ an tɛ an ta don tuguni l'Ibtako groupement na an bɛna se mun ma alliance parce que n'i y'a fɔ alliance fɔlɔ alliance nana cogo di parce que an y'a ye jamana 3 ka problème tun ye insécurité ni terrorisme ko ye o de tun bɛ priorité la donc n'an y'an 3 fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka dɔ bɔ donc a kɛra alliance kɔrɔ bɛnkan mais mun bɛ se ka mun fara kan olu y'a bila yɔrɔ min na k'a fɔ o alliance tun kɛra convention ye fɔlɔ k'o signé mais après an ka jamana ɲɛmɔgɔ 3 ninnu ko est ce que an tɛ dɔ fara an ka coopération kan tuguni k'a kɛ sisan an ka taa état confédéral de la c'est important k'a fɔ c'est à dire que an ka nɔgɔ b'a la bi k'a fɔ AES tɛna fɔ organisation internationale comme CEDEAO ninnu bɛ cogoya min na ou bien CEMAC bɛ cogoya min na o tɛ
AES Bibina avait la Halamuna étant confédéré de confédéral, c'est un état confédéral. Donc Jamana Saba, Betna Fo Jamana Kele, Yoro domaine Sabala. Au domaine follow me, ou la Kanako et Nabo, le côté défensif. C'est pour cela, force unifiée ni fombe. Ensuite, Flana et Mouye, où il y a un développement sur le Wali, car commerçants, entrepreneurs ou agriculture, tout bala Kosebe. Wala yaran juma ye banque dobe marière la namo le banque d'investissement de la BCD au décembre là je crois que inauguration kera ensuite ça va na moyen oui diplomatie au TRA c'est le travail donc on est à généralement ni avec mon sujet international local mon clé de document jamana saba en et amena et damena ça m'a fait décision manata par exemple ambora ces pays là communiquer que les grands ça va de bora non fait parce que aux relations internationales donc amo fait donc bibina amena fo jamana clé ni domaine sabaina et ko bala fene tagani fela anya ye fene ka fo sujet d'obé non, c'est-à-dire que baron d'obé a mec en date de faire na ko fene kele no ça que justice ko parce que mec a million nana ministre de la justice sur union soro kai comment meseka comment bora ces pays là am se chodi quand il y a un système judiciaire de la 5 pour que mo jawali jatke wali kala am se ko poursuivre avec espace qu'on a là au baron obé c'est là donc je ne fais pas barake nous qu'on a sport aérien tournant de l'ASC de Kara Jamana qu'on a là donc pour te dire qu'il faut bibina ambina faut Jamana Kelendi antna faut organisation internationale parce que namu faut moi abna que moi nyana ko ASC na faut organisation internationale comme ONU nous met sur un objet en Afrique en hôtel Jamana nous Kelende ko ka souveraineté petit Kelende donc au delà tout ça anga président assimé chanceux sur le 100 km donc au 100 km il fallait aller passage de témoin que président Ibrahim Traoré fait le comment avec la candidate là oui para donc nous faut anga donc à faut jamano bekele ni domaine là voilà ok parce que gida on ni gal kele o betewe la be da do ala sisan no donc efene be mo so ka fara ka parce que namanya be kuma babu ka ka mo akila jigi fem do mɔgɔw k'a dɔn ani laɲini yɛrɛ fɛnɛ ye min ye i ni ce i ka ɲininkali la hakilina wɛrɛ bɛ ne na AES ko la i y'a faamu an ka hakili jigin k'a fɔ coup d'état kɛra Mali la fɔlɔ a nana kɛ Burkina ye tuguni a nana kɛ Niger ye yanni Niger ka don a la Mali ni Burkina kun bɛ kow kɛ ɲɔgɔn fɛ waati dɔw la hali gɛlɛya dɔw kun nana ni dugu dɔ la dɔ taara dɔ dɛmɛ nka kɔfɛ Niger fana nana don o kelen in na ni ma fili wagati min na a fɔra ko k'u bɛna taa Niger CEDEAO nana fɔ ko k'a bɛna taa Niger kama tuma min na Mali ni Burkina y'a fɔ n'u taara Niger nɔfɛ a bɛ komi k'u nana olu fana nɔfɛ donc o y'a sɔrɔ CEDEAO fana ka sanction kow bɛ yen ne tɛna fɔ AES créera nin de kama parce que minnu y'a créé olu de b'a dɔn u y'a créé min kama parce que ne ma ɲininka a ko la i y'a faamu parce que jamana ɲɛmaa saba de y'i jɛ k'a fɔ k'u bɛ AES créé nka olu y'a créé fɛn min kama ne t'a dɔn mais ne ka hakilina ye min ye ne hakili la ka yɛrɛ bɔ dekun na dekun kelen min b'u saba bɛɛ la o de nana ni AES créeli ye i y'a faamu k'a fɔ ko CEDEAO ka menace bɛ yen an bɛɛ ka problème kelen min ye an bɛ coup d'état de kɛ kelen don an bɛɛ kɔ donc an ka jɛ i y'a faamu mais o y'a sɔrɔ tɔw y'a fɔ cogo min na fɛn dɔw bɛ yen déjà fɛn o fɛn n'a bɛ fɔ AES kɔnɔ bi olu tun bɛ yen Liptako Gourma nin fɔra autorité de Liptako Gourma de développement intégré depuis 1970 a ye fɛn kelen min fɔ AES bɛ k'o de fɔ bi mutualisation ka an ka kow kɛ kelen ye o yɔrɔnin min ni nafa yɔrɔ caman de don wa an saba bɛɛ de ka frontière bɛ yen an ka jɛ ka nafa bɔ ɲɔgɔn fɛ i
y'a faamu o kumaw bɛ depuis o wagati o kɔfɛ min sécurité nana don a la parce que o kun ye développement ani ressources minières de ye mais sécurité nana don a la 2012 ninnu na tuma min na a nana ye k'a fɔ ko Mali dɔrɔn tɛ Niger dɔrɔn tɛ parce que o sécurité ko nin commencé Burkina fɔlɔ o wagati ninnu 2012 ninnu na commencé Burkina yɛrɛ de kun bɛ na an ka médiation kɛ mais maintenant mun a taara Burkina fana donc 2017 de la force multinationale du Liptako Gourma o nana kɛ 2017 nin de la donc o ye composante sécuritaire faralen ye a kan donc pour dire qu'en réalité AES ko min bɛ ka fɔ bi en réalité fɛnw de don n'a kun bɛ yen wa fɛn o fɛn bɛ fɔ bi i y'a faamu an mana don baabu kɔnɔna na a fɛn ninnu bɛɛ kisɛw kun turula ka ban maintenant il s'agissait juste de ka lawaleya ou bien k'a layiriwa parce que caman lawalelen don a fɛn in kɔnɔ i y'a faamu ne ka hakilina y'o de donc AES ne ka hakilina ye dɔrɔn gɛlɛya kelen de tun bɛ ɲɛmaa saba kan CEDEAO ka degun tun bɛ yen donc an ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka front commun kɛ nka o y'a sɔrɔ germe dɔw bɛ yen ka ban minnu tun bɛ Liptako Gourma ko kuma fɔ o de la kuma o kuma mana fɔ AES la i b'a ye Liptako Gourma mun nin bɛ na parce que fɛn dɔ de tun bɛ yen. Ok, bɛ profiter k'a yira k'a fɔ ko vraiment bɛ direct la a bɛ yan ne bɛna cɛnnu Bakari ɲininkali mun k'a la est-ce que an bɛ se k'a fɔ bi an bɛ waati min na les objectifs ont été atteints. D'accord, il y a une là. Mais précision d'ori, c'est-à-dire que lorsque coup d'État kɛra Niger et que CEDEAO y'a se k'a bɛ Niger attaqué, Assimi ko ko n'o sera Niger ma c'est comme o sera Mali ma. Mais dɔw y'a kɛ yɛlɛ ko a wagati ko problème Mali yɛrɛ de la Mali bɛ taa mun ɲini ko ka se ka Niger dɛmɛ. Mais en réalité Assimi n'a fait que activer la charte du Liptako Gourma. Assimi dɔrɔn de activé o. Mɔgɔ kɛ ko Assimi y'a bɔ a yɛrɛ la. Mali kɛ 17 personnes, Assimi kɛ 17 personnes, ni Niger attaqué, Mbi attaqué. Mais non, il n'a fait qu'activer la charte du Liptako Gourma dans sa partie défense. Et c'est pour ça qu'il a fait depuis 2017. Et il avait même passé le dehors aux forces militaires en 2017, où il passé le bloqué à G5 Sahel, nous avons à l'époque. Comprenez? Mais malheureusement, le coup d'État n'a qu'à faire un peu de retard. Maintenant, nous avons une question à poser au répond. Et ni à ça. Bon, donc, on dit à 100 fla analyser plan fla. À plan fort, ça c'est le discours même que l'actuel président de l'université de l'AES, de la Confédération AES, et capitaine Ibéimi tenu. Il sait qu'on analyse les données, mais il sait qu'il y a une propre analyse par rapport aux acquis et par rapport aux échecs et aux perspectives. Mais même il y a une propre analyse, ça faut l'avoir dans le discours là. C'est lié à attendre. Forcément, il y a eu des acquis. Et drapeau créé là, hymne national créé là, divisé créé là. Après, dans la communication téléconfédérale créée là, et presse en ligne créée là au Niger, et radio AES Fana créée là au Burkina Faso. Mais à savoir objectif, c'était un peu lutter contre le narratif. Il y a un narratif du terrorisme, il dit dans la Kosovo, tu as vu une fois en Akoma, parce que le narratif du construit, le narratif du précis savoir d'abord comment, mais jusqu'à présent, le narratif m'a déconstruit au Kosovo. Mais bon, selon mes enquêtes, à partir de septembre, à Telou, on a fait un programme, il y a du Kosovo pour la barre et redame. À Doré, du même tout, c'est que oui, attaque aux compétences, ça va transférer confédération, aux compétences, ça va développement, diplomatie en défense sécurité. Bon, la défense et sécurité, on a créé ce qu'on appelle la force unifiée on a opérationnalisé, je veux dire, la force unifiée de l'AES, donc auquel a siégé Niamey et qu'aujourd'hui c'est le commandant officier supérieur à diriger là. Donc maintenant, dans le domaine du développement, on en a quand même une banque confédérale créée, banque confédérale pour le Sahel, donc on crée là une banque de développement de ce qu'on appelle pour financer les projets structurants. Maintenant, il faut BIDC là, mais
c'est là où tu as BDC, mais jusqu'à présent, ça tarde à être opérationnel, parce que même jusqu'à présent, le capital de 500 milliards, il faudra qu'à libérer, on compte sur les taxes confédérales, en remplacement du texte de la CEDEAO, aux 500 milliards d'affaires. Mais jusqu'à présent, 2 conseils d'administration ont été tenus, mais jusqu'à présent, on n'a pas assisté à la première levée des fonds sur le marché financier, même si ça va permettre qu'on projet structurant financier. Donc là, quand on a du diplomatie, de commun accord, ils ont décidé qu'à CEDEAO et Organisation pour la francophonie, au Borola, CPI, au Borola. Mais dans la droite ligne aussi, il a été prévu qu'il faut qu'on ait Cour pénale internationale pour le Sahel et les droits de l'homme créés. Bon, on souhaite effectivement, mais jusqu'à présent, Bolima qui est effectifié, c'est en 2027 que ça sera effectif, parce que 1 an, doit pas de la date de notification. Notification, donc, la secrétaire générale des Nations Unies en juin du Convenant. Donc, il faut forcément 1 an. Donc, c'est jusqu'en juin 2027 que Amsika Fongo Bora ces pays-là. Mais entre-temps, toutes les obligations de ces 3 pays-là, on continue à assumer au niveau de la CPI, mais aussi au cas faire mon fana pays, jusqu'à au rôle là, au rôle là. Maintenant, pour consolider l'architecture institutionnelle même de l'AES, et bon, il a été décidé de prendre 4 protocoles additionnels pour la défense, pour la diplomatie, pour le développement et pour la session confédérale, aux 4 protocoles additionnels d'État. Je crois qu'il y a un mandat de colonel les 4 protocoles additionnels où on a ici quoi c'est au colonel au développer quoi c'est aussi quoi c'est mais jusqu'à présent comme je l'ai dit nous mais moi j'ai dit et je le maintiens toujours, moi j'ai toujours été pour l'ES uniquement dans sa charte fondatrice, c'est de la défense au niveau de la zone des 3 frontières, au-delà pour l'intégration économique. Je suis un peu pessimiste. Il y a discours 2 ans qu'on a fait après le 6 juillet 2024, 6 juillet 2027 et 26 plutôt, donc il y a 2 ans. Donc il est le président en exercice, il a tenu un discours au 2 ans bilan que Kaseka Barami Fanaba, personne ne Fanaba, il y a un discours qui est au sens fait. Donc le ministère de la contexte de l'ONA, on va faire le ministère de la discours là. D'accord, M. Dia, malgré la menaïf en fait, est-ce que l'objectif nous est sur bon, famille, en bas faut de cours, c'est en cours. Fin kelente ka fodron boy ba takana sigi ka fo aflen ni objectif pana non déroulement do avec wala ngata ka tadi donc famille do njana ko do adam le rami alliance nana kana se confédération ma amba bisiki ka fo do na be na ta se fédération ma. Donc, à Morobe, Minamuna, avec un minam de si, Talen, Kelen, Kata. Mais nous, voici sera au bout la Walea. Donc, deux la benka, Hakina, Taka, réunion qui a préparé Kapla. Donc, les bafodongo abe en cours et c'est en bonne voie. Ma fait tout mire la 4 sekake, ou nous ben nana yebi ka foka bisekake. Il y a des termes jamana sabani nous faut le cas de là ou de clé ou le cas kunko de clé ou cas la ligne de clé ou cas général vana be clé il y a kuna sinindro non semaine reconnaît je crois deuxième session qui era Mali Russie avec AES Russie au Karanyame affaires étrangères ministre ça va balader le tombé bon dans la même semaine je crois avant député au fona parlement fona ka réunion qui era Burkina donc anga Mali CNT président Niger ni Burkina ou befra la ñoron kan kata président IWF donc nous fona bien quoi session fona programmé au fona de Sénat bon force unifiée fona au kon waliara ou bara damine déjà pour nos boros la kaba donc ani les structures nous faut BICD AES nous ano on a au programme nous ben lancé le déjà donc avec kan la walia donc c'est en cours okay. Et puis c'est en bonne voie d'accord passeport AES BFCNA carte biométrique AES Beglan Nakaba donc famille donc soumano d'après soumano organisation internationale
donc fédération mago bɛ instrument fɛn fɛn na comme jamana bɛ balo cogo min na a instrument minnu ma dilan i bɛ taa sɔrɔ déjà o bɛ papier kan o bɛ kan ka lawaleya donc an b'a jigiya k'a fɔ a bɛna se don dɔ la a bɛna kɔrɔbaya fo ka na cogo ka a mago bɛ fɛn minɛn fɛn fɛn na k'o bɛɛ bila en place donc ani cour de justice de l'AES donc an bɔli mun kɛra CEDEAO la an b'an yɛrɛ ka kiiribulon sigi an yɛrɛ donc an ka ministre fana ye ɲɔgɔn ye k'o kumaw bɛɛ fɔ ka ban donc ne m'a ye min ma kɛ fɔlɔ o de bɛ yen mais k'a fɔ ko min dɛsɛra ka kɛ ne ma o ye a la fɔlɔ. D'accord. Voilà. Docteur Sumano donc o ye ɲininkali kelen an b'a to i la e bɛ se ka mun fɔ. Bon, ne bɛ se ka mun fɔ ne bɛ se ka fɛn caman fɔ parce que ne ye fɛn caman ye san kelen kɔnɔna la président Assimi ka mandat la o mun ye fɔlɔ bibi na AES lakodɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ. Mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko i b'a fɔ ko AES donnen don AES dɔrɔn de la i mana kɛ diɲɛ fan o fan ni AES ba dɔnnen don donc CEDEAO donnen don yɔrɔ min na AES donnen don donc o kan ka kɛ tare ye k'o fɔ AES population ni AES autorité ye o ye kelen ye filanan ye mun ye da y'a fɔ mun ye problème ye o kun ye passeport AES mɔgɔ caman yɛrɛ ye kuma caman fɔ k'a fɔ ko passeport nin tɛna reconnu bi mɔgɔ bɛ a passeport mɔgɔ bolo o bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ mɔgɔ bɛ visa min na o b'a bɛɛ k'a la ta donc o fana ye tare o ye acquis ye k'o ɲɛsin an ka jamana saba ɲɛmɔgɔ ninnu ma sabanan ye mun ye minisiriw yɛrɛ ye baara kɛ kosɛbɛ bɛ action saba fɔ action fɔlɔ ye mun ye salon dɔ kɛra k'o ɲɛsin baarako sifinnakaw ka baarako n'u ka kɛnyɛrɛ ye n'o bɛ fɔ ma qu'entrepreneuriat o kɛra mois d'octobre la donc je crois que ministre fila tɔ nana fara an ka mali ministre ɲɛsinnen dɔ ma n'o ye Musa Seki ye o salon kɛra tile 4 kɛra samedi 26 mars la et puis AES jeune entrepreneur fɛnɛ nana donc baarako kumaw ni emploi ka cakɛdaw créer an ka sifinnakaw ye kumaw fara tile 4 donc u yɛrɛ ye plateau dɔ sigi ORTM na ka o salon laɲini fɔ et donc a décidé k'o salon institutionnalisé c'est-à-dire que n'a kɛra Mali la a bɛ na kɛ Niger a bɛ na kɛ Burkina o ye fana tare sabanan ye mun ye an ka tunbarakɛw a bɛ fɔ o ma ko diaspora bi a ka gɛlɛn i ka activité kelen diaspora fɛ Mali tɔgɔ la ko AES ma fara kan n bɛ se ka hakili jigin kɛ an ka Mali ministre de la promotion de la femme talen taamana Amérique jamana la Mali muso minnu bɛ diaspora tɔgɔ la u ye kɛnɛ sigi ka diaspora muso tɔw AES diaspora muso tɔw wele ka na an ka Mali ministre de la promotion de la femme k'a ka marraine u ye kumana k'a fɔ perspective min bɛ an ka musow ye AES confédération contre espace kɔnɔna la donc o y'a ye k'a fɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ ni o tɛ se ka kɛ tant que AES ko ma don ba la parce que n'a fɔ anw minnu bɛ espace kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ anw ma an cɛ sira fɛ mais n'i y'a ye diaspora yɛrɛ y'i cɛ sira fɛ fo ka ni action kɛ ça veut dire que déjà acquis bɛ yen acquis wɛrɛ min bɛ yen o kɛra an ka compétition AES donc compétition AES fédération sportive wolonwula de taara boxe ni lutte ni ballontan ni fɛn o kɛra mois de décembre la parce que n'a hakili b'a la donc Mali ministre ye o laɲini kɛ o fɛnɛ kɛra donc ça veut dire que sport fɛnɛ nana don ba la acquis bɔ la et je crois que o fɛnɛ bɛna kɛ donc n tɛ da dogo banki ko ni fɛn na ale ye mun fɔ jɔn ye mun fɔ a bɛ la ko banque BC moi je crois que au contraire ne bɛ se k'a fɔ banki sigira cogoya min na ni expertise ni dɔnniya tɛ an ka AES professionnel la a tɛna se ka kɛ parce que banki ambition min bɛ banki in na a bɛ n'a fɔ banque mondiale bɛ cogoya min na banque africaine développement bɛ cogoya olu bɛ projet minnu financer o projet kelen de kan ka financer Mali ye parce que fɛn wɛrɛ tɛ o ka taa wari ɲini marché financier kan ka na wari don projet la k'a fɔ ko kilisi de don kilisi ko ta a kalan a école kelenw an bɛɛ y'a kɛ école kelenw de kɛ an bɛɛ y'a kalan kelen de k'a dɔnniya kelen de b'an bɛɛ la o banque ninnu n'u bɛ se ka fo maliyɛnw b'o banque la nigériens b'o banque la burkinabé b'o banque la laɲini yɛrɛ la banque kelen banque africaine de développement Niger premier ministre tun y'a lasigiden ye Tchad
ay tout caman kɛ donc a ye wari ɲini badu tɔgɔ la quoi du jamanaw ma donc o de ye Niger premier ministre donc ça veut dire que a dɔnniya b'a la a bɛ se ka mɔgɔw bilasira kosɛbɛ ale bɛ ka lantɔ mun fɔ fɛn mun don généralement i tɛ se k'a ye tout de suite mais an ye jateminɛ kɛ infrastructure bɛ ka wuli cogoya min na donc k'a fɔ ko projet infrastructure n'a bɛ kɛ a bɛ étude de bɛ k'a la fɔlɔ ka sɔrɔ ka validation kɛ ka sɔrɔ ka taa wari ɲini musakaw ɲini ne kɔni b'a fɔ an tɛna se ka san laban sɔrɔ ko nɔ tɛna b'o la donc a laban ni min ye o ye IMU ye AES IMU o fana nana don ba la IMU bon t'a dɔn a bɛ fɔ nanzarakan na bɛ se ka don bamanankan na t'a dɔn a bɛ fɔ cogoya min na AES jɔnjɔn voilà donc o ye Mali jɔnjɔn bɛ yen Niger ta bɛ yen Burkina ta bɛ yen mais Mali AES fana ta bɛ yen donc ça veut dire que bi a kelen an ye min fɔ organisation internationale tɛ a bɛ fɔ jamana bi parce que ni nin ɲɛna an bolo a bɛ se ka kɛ fédération ye o fédération bi a bɛ kɛ i b'a fɔ Nigeria bɛ cogoya min na état fédéral an bɛ kɛ i b'a fɔ États-Unis bɛ cogoya min na an bɛ kɛ i b'a fɔ dugu jumɛn Allemagne bɛ cogoya min na c'est à dire que olu mode de fonctionnement AES n'a ɲɛna tan a bɛ se ka to niveau la donc ça veut dire qu'an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ an bolo. ok professeur Landry mɔgɔ saba bɛɛ kumana donc an bɛ lamɛn est-ce que aujourd'hui ça a été atteint? I ni ce i ka o ɲininkali la ne hakili la faamuyali dɔ bi ka an jɛ AES sigikun na ani AES kan ka fɛn minnu lawaleya ni n ye ɲininka fɛn min ɲɛna AES ko la o ye d'abord u yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan officiellement parce que an bɛɛ problème suguya kelen dɔ b'an na o tɛ baasi ye an ka yɛrɛmaya n'o ye souveraineté ye an k'o fɔ o fana ye ko ɲuman dɔ ye et puis k'a fɔ fana an bɛna waleya dɔw kɛ olu bɛɛ Abdallah damagara a caman na u damagara a caman na olu ye fɛnw de ye annonces de don an bɛna nin kɛ ŋaniya jiraw de don i y'a faamu mais ne bolo fɛn o fɛn n'a fɔra ko AES y'a kɛ ninnu fɛ sisan ja ni Sumano fɛ ko passeport non passeport ko gɛlɛya tun tɛ maliyɛnw na ou bien an bɛ bɔ CEDEAO la tuma min na passeport ko gɛlɛya tun tɛ yen donc k'a fɔ ko AES ye passeport bɔ o tɛ acquis ye o tɛ acquis ye o ye fɛnw ye an kun degelen don o de la i y'a faamu mun kan ka se ka kɛ fɛn ye sisan ka an yɛrɛ ka carte biométrique mun ka gɛlɛn sisan an'an ka papier tɔw olu de sɛbɛn ka don olu la n'a fɔra fana BCD AES ye banque créée mais BCD ni o gɛlɛya kun ti an na an bɛ CEDEAO la tuma min na parce que i b'o BCD créé min ta n'a bɛ fɔ BCD AES la o mot kelen a bɛ fɔ BIDC CEDEAO wa on n'avait pas problème kun tɛ yen an ka projet ka financer o CEDEAO BIDC nin na problème kun tɛ yen n taar'u ka site kan i y'a faamu 2020-2026 an kɔrɔ yan i y'a faamu n'i ye Burkina ta u ye projet 7 de financer Burkina ye CEDEAO ta projet 7 o de financera Burkina ye wa hali timati dilan usine mun fɔra an ye a b'a la i y'a faamu n'i ye Niger ta projet 8 BIDC CEDEAO y'o de financer wa o projet 8 ninnu na projet d'électrification b'a la n'i ye Mali ta i y'a faamu Mali ta ye projet 3 i y'a faamu projet 3 barrage de Taoussa ni ligne électrique Sikaso Bamako ibi hali an b'a fɔ an ka société minnu bɛ ka doni an ka
an ka tajiw ye société fila bɛɛ bɛ yen o CEDEAO BICD min dɛ o de bɛ k'o financer hali an ka usine wɛrɛw bɛ yen olu de bɛ k'o financer bon pour moi k'a fɔ ko AES ye bi banque ɲɔgɔnna créer ce n'est pas un acquis. Ce n'est pas un acquis pour moi parce que au kun b'an bolo i y'a faamu ka diplomatie ko kuma ni emploi ko kuma ninnu fɔ olu APG ninnu o forum ninnu bɛɛ kɛra i y'a faamu mais les compétitions o kun bɛ compétition IFOA bɛ yen compétition CEDEAO bɛ yen compétition africaine bɛ yen ninnu ti ce ne sont pas des acquis o fɛnw ye an kun b'a la déjà an bɛ min fɛ fɛn kura. I y'a faamu fɛn kura ninnu ni CEDEAO kun dɛsɛra k'o kɛ parce que an bɔ kun CEDEAO la parce que ko CEDEAO t'an arrangé de o mais maintenant CEDEAO kun t'an arrangé fɛn jumɛn de la ni AES y'o kɛ n'o kɛra positif ye an bolo an b'o de nɔfɛ i y'a faamu donc même les acquis ko an bɛɛ bɛ kuma kelen fɔ n'i ye diplomatie ta bi AES diplomatie an t'a dɔn min don dɛ moi je pense. Wagati min na an b'a lettre sɛbɛn ko an bɛ Maroc soutenu Niger président bɛ taa Algérie o y'a sɔrɔ an ka ambassadeur an y'a fɔ a ka na i y'a faamu o tɛ faamu ne bolo o tɛ kan kelen ye o i y'a faamu hali n'i y'a dan relation minnu n'an y'a ta bi ni fɛ hali mais la déclaration la CPI déclaration ok an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais déclaration wɛrɛw bɛ yen an m'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an taara ONU na bɛɛ bɛ kuma a dan na. Hali Iran ye problème Iran y'a ka enterrement kɛ sisan moi j'aurais voulu yan'a ka ko le ministre burkinabé ou la délégation burkinabé a kun ka fɔ la délégation AES i y'a faamu AES lakodɔnni CEDEAO fana kun lakodɔnnen do maintenant an bɛ mun de kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu moi j'aurais compris n'a fɔra sisan Burkina bɛ kɔɔri sɛnɛ an bɛ kɔɔri sɛnɛ an ka kɔɔriw an ka jɛ an ka feere ɲɔgɔn fɛ i y'a mɛn o la an bɛ se ka kumakan gɛlɛn fɔ ou bien an ka dugu jukɔrɔ fɛn ninnu an bɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an tɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o i y'a faamu an tɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'i bɛ se ka hakɛ to n'i bɛ se ka hakɛ to mais pour moi action ninnu mun fɔra hali bi an ye min reproché CEDEAO la k'a fɔ ko CEDEAO de chef d'État ne hakili hali bi an bɛ AES de chef d'État fana de la quoi parce que il faut que ko an bɛɛ kɛra Sumano ko an bɛɛ kɛra dugu kelen ye mais an ma kɛ dugu kelen ye o ni ne bɔra bi n bɛ taa Côte d'Ivoire n bɛ gɛlɛya min sɔrɔ frontière la o gɛlɛya kelen ko n b'o de sɔrɔ Burkina fana wariminɛ ninnu olu ma dabila donc il faut que à la base citoyen k'a dɔn ko mun kun bɛ kɛ CEDEAO la o tɛ ka kɛ AES la o la an b'a dɔn ka fɔ yɛlɛma dɔ acquis dɔ kɛra mais ce n'est pas toujours les mêmes i ye banque créé banque ko dɛsɛ tɛ donc n b'a dɔn kuma ka ca mais dans les débats on va la foyi t'a la u b'a dɔn bisu na fɛn caman na fɔ o b'a to a bɛɛ la bɛ da e fanfɛla la e yɛrɛ bolo min ma se ka kɛ san fila in kɔnɔna na ani n'a fɔra k'i ka a jamana ɲɛmaaw bilasira pour que AES sini mɔgɔw bɛ se ka a kanu kosɛbɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. n bɛ min fɔ c'est que fɛn caman kɛra kun tigɛra mais le plus important c'est de rendre opérationnel n bɛ se k'a fɔ min yɛrɛ bin ko c'est opérationnel ko nɔgɔ t'o la ça c'est la force unifiée de l'AES et ça on voit ça même sur le terrain même en EFIS là les vétérans de l'AES ils ont joué un rôle très important. Moi j'ai toujours dit, c'est en réalité on a quitté la CEDEAO politique mais on est resté dans la CEDEAO économique parce que la BDC c'était un instrument de la CEDEAO. D'ailleurs à l'heure de voilà, sinon au moment où on a décidé de quitter la CEDEAO, ces trois pays avaient en cours d'exécution 27 projets et programmes et toujours au Bissena. Deuxièmement, le premier ministre de la BD a dit que ces trois pays continuent jusqu'à présent
à honorer leur engagement et à bénéficier des facilités de la BDC. Mais il faut aussi reconnaître que ces 3 pays ont chacun 11 millions de dollars dans le capital de la BDC. C'est normal de demander pour tout 33 millions de dollars pour ces 3 pays dans le capital de la BDC. Donc forcément, mais ils sont considérés comme membres non régionaux de la BDC. Et ces 3 pays aussi sont membres toujours de la GIABA, qui est un organe créé par la CEDEAO. GIABA, c'est l'équivalent du GAFI, groupe d'action financière. C'est aussi un organe qui lutte contre le blanchiment d'argent et le financement du terrorisme. Et même pas un mois à Abidjan, la CEDEAO a affirmé disons ces 3 pays-là comme membres de la GIABA. Il n'y a même pas un mois à Abidjan. Donc, ils ont quitté la CEDEAO économique et la CEDEAO politique pour échapper peut-être à la démocratie, à la bonne gouvernance, mais entre la CEDEAO économique là. Et d'ailleurs, la négociation de destination entre les 2 entités, entre l'AES et la CEDEAO, c'est juste que c'est un terrain d'entente d'Oslo. Parce que ce qui est sûr, la sortie est définitive maintenant. Mais négociation de Kélamika, d'abord, négociation de Kélamika, ça c'est la libre circulation des biens des personnes, le libre établissement des entreprises, ça c'était un acquis au Tembo à Nona. Et ça c'est pour l'intérêt même des 2 entités. Et d'ailleurs, lors du sommet de Niamey, de ministre des Affaires étrangères, c'est lui même à saluer ces négociations-là pour l'intérêt même de la population de la sous-région. Vous comprenez? Donc, nous avons fait ASI peut-être à objectif pour atteindre. Mais j'ai dit tout simplement que avec les ASI évoluera un peu au rythme de la CEDEAO. Chili bien, il faut que je pose mais à chaque fois opérationnalisé. Et d'ailleurs, pour c'est jusqu'à présent sur les documents douaniers, technique de bien le tarif extérieur commun de la CEDEAO, jusqu'à présent, jusqu'à présent, pas le texte confédéral des documents douaniers jusqu'à présent. Donc il va falloir qu'on fasse pour qu'on mette fin définitivement au tarif économique de la CEDEAO et qu'on ait un texte confédéral créé qui représente 0,5% des importations hors zone de la CEDEAO. Donc on a essayé d'opérationnaliser pour qu'on ait un tour sur le Tchoukouna pour les personnes. Nous sommes à ASI fonctionner, mais je sais aussi qu'à capital Banque confédérale qui a d'affaires à 500 milliards. Vous comprenez? Mais il y a une organisation, ça se construit pas à pas, à grande vitesse, à vitesse grand V. Donc il va falloir qu'on ait donné pour que vraiment il y ait une à et c'est ce qu'il a dit dans son discours. À Coco, le contexte, il y a 2 ans, il sait que j'ai d'ailleurs salué à discours là. J'ai dit que c'était un discours d'une grande maturité politique. Parce que tout simplement, ma discours collé bon, mais j'ai vraiment salué et apprécié son discours cette fois-ci, qui est un discours d'une haute portée politique. Mais discours il y a beaucoup de choses à essayer et qui au Barakan et qui Assim fou parce que Assim Gassan quel corona Assim le Baramou Kabo fou Assim Bolo Mondo la Kosebe et qui Barato du Kofé ou Barato pour vous Vladika à Betna City le Barafo Mintalou Alekama ou Lavalia ça c'est l'autodéfense collective de l'espace confédéral c'est que déjà force unifiée de l'Est au Barala à Flana Junior ça c'est lié à l'intégration économique et sociale de l'AES au Barakan Fakake et aussi l'industrialisation de l'AES au Barakan Fakake et aussi lutter aussi pour la souveraineté énergétique de l'AES au Barakan Fakake et aussi pour la transformation locale de nos richesses au Barakan Fakake pour le renforcement de la libre circulation des biens des personnes qui est déjà c'est là où régional déjà donc voilà un peu le chantier qui l'attend mais ne va faire chantier au chantier va makon wara ka chantier mais ne va faire assez mieux c'est dans ou personnalisé conservé force nous fait déjà c'est opérationnel banque confédérale la presse en ligne au Bénin c'est passeport comme il faut là il faut faire ma changer à la communauté essayer de faire la casser au bout essayer de faire sur la bien machine clé la fin clé mundi il y a femme donc en abo konona et qui assigné baram que il be kanka ou consolider ou personnaliser aller faire une la mifoni rabbi nyesho fanama mais déjà on est à mi-mandat
manda san kelen de déjà par exemple am kalo woro la kaba bon est-ce que ay baraba mun foni est-ce que abna se kulu ke kalo woro to kono nana an ga la ni ne kala ni akase ko ke ok bas to do monsieur Dia na FNMA bara mun masika ke donc la yin kono na ni bisega don fo akuma kono ko fora no men ni bisega fitini fala ani ere bolo sini be ASC wa ay mo bisega jigi daka ka fo ko sini bu yi donc dona na ta kono ani la delikam bibul ko blasira jamana nyema bara to kono mbato ali bi ASC population bisega nimisi wasaka teme ninka. Ben, Sinimbe ASC est très bien, mais à la sonama. Ni il faut, ben c'est que auquel il est de là-bas au défendement. Processus de go. Fintech, il faut y avoir attendre qu'on a sigi, qu'à baradamne. Non. Processus de go. Avec de l'andonidona du sanisa. Mais même une famille d'or, où il y aurait galère fin fort, où il y aurait clairement qu'on a aux solutions dites. Dieu galère fort. Abdallah ni Landré, il y a galère fin fort. Ça dit fin mais c'est caqué. Où clairement qu'on a à quelque chose et refana photo. Donc c'est pour te dire que Haki Djarabo Bakan. Ame adone ma chef, le nom de Fongo fait Kebali bébé, mais fait tienne fin de minima ke folo mais fin te ka foko mu tiena andon abu plus ameka don akono plus ameka koroya plus amba siglana ka nyela ka tafe maintenant l'endroit de ka mi ke fone mase ko de famia parce que ale de ka CDAO ane ayasi de sanganyoma ayasi masigi CDAO keleli kamao Mali bora sedni CEDEAO la kada munkan ko parce que CEDEAO ye embargo jugu kunta la ati sharia kono ko sigi Mali jamana kan donc Mali nana ye ka fuko France de be CEDEAO kono ka yuba ka keleke minaye ka jamana u kele naye donc ati anga affaire ke CEDEAO ya fo sanchama kube kele bolo wuli ko kana jamana nunu deme terrorisme kele la CEDEAO masekake mais Niger coup d'état kele kube kele bolo wuli kata bazu sigi fangala donc jamana nunu bolo di doma ka fo ko otebe kele mu benendo aina anga je ka terrorisme kele donc protocole politique additionnel ni bala onu ko tanko o ba ko na onu tala abana odrone ba ni CEDEAO te maintenant anya nyere ka ayesi sigi ayesi no go mina mununa jago ambo mina sigi mais ante mina sigi mi nyokonte CEDEAO la non hakina te ka foko anga mina sigi mi nyokonte CEDEAO la justement en tout de barake ni munu CEDEAO tout na fa muna se ama ango norobla on le volontaire mais bon ta fait qu'on foni ibo ni bara ina sisa ibe bara wala de nyiniwo ni fa soro min kaf sanowo do menyo no wala fana zero bo minawo ibe ni ngare ke tu bara dinake anu tu me sherifu ala ni bara ina anu ni technicien wen ni ya donya bena ubo ko le ne laje ka soro hita ni kurayo na ni mami madelika fo ike ko les ko lu yekele donc e bara mina muni tu mambulu CEDEAO kono anu ni je norobla. Bon, imaginez au contraire que depuis CEDEAO AES kira ko AES masiga passeport bon mun le fo ay niveau bi atunto fo dans sur AES sans flag ka masiga passeport bon atme do fo dans sur le AES sigira banque ko kuma fo de AES sigira carte biométrique ko kuma fo est-ce que vous photo de gagner. Donc justement on n'est pas contre la CEDEAO CEDEAO mo yere aye ka fo ko anu bisaga jemi ka nga sigi ko fo mais en venant dans le yoro munu ye ambe daye non fait mon banje ambe lu blanc ali sa papier anga worbe CEDEAO kono donc on n'est pas pressé arrête de daye ko anga worbe CEDEAO kono jusqu'à 33 000 jamana ça fait beaucoup d'argent et bien CEDEAO c'est vraiment bi anga bon français fala anga fait que engrais ambu ka fait bon papier ko donc c'est un processus tale nyef ame do akono ame mo kata fa ame korobaya mina mini bebe na nyokon soro ola am se kan kodo CEDEAO la hana be gele amma no re fo CEDEAO ni malika divorce tuma
Mali ni jamana saba in an bɛ se ka solution sɔrɔ CEDEAO nɔra bila sɔrɔ mais CEDEAO tɛ se ka jamana foyi sɔrɔ min bɛ bila anw nɔ la en termes économique jamana foyi tɛ Afrique de l'Ouest min bɛ taa baara kɛ CEDEAO jamanaw port kɔnɔ ni an ka jamana saba in tɛ mais an bɛ se ka solution wɛrɛ sɔrɔ an ka jamanaw ka minɛnko la hali n'a da ka gɛlɛn hali n'a bɛ se ka sumaya ka tɛmɛ CEDEAO port kan donc diyagoya an bɛ sigi ka kuma maintenant gɛlɛya min bɛ frontière ni fɛn ninnu na olu ye adamaden kow de ye taalen ɲɛfɛ plus instrument bɛ bila en place plus olu gɛlɛyaw fana bɛ tunu dɔɔni dɔɔni plus adamadenw yɛrɛ fana b'a faamuya plus o gɛlɛya ninnu bɛ tunu n'oubliez pas que gɛlɛya ninnu fana y'an yɛrɛ nɔ ye o an caman bɛ yen nɔ quarante t'an bolo fɛn t'an bolo an jigi dalen don mun kan k'an b'a arranger an yɛrɛ fana nɔ b'a la o bon an tɛ fɛ ka don olu ko ninnu kɔnɔ mais pour moi olu ye détails ye minnu jɔyɔrɔ ka dɔgɔ organisation ba yɛrɛ kunko la quoi voilà ne y'a faamuya ten nɔ baasi tɛ donc siga t'o la mɛnɛ monsieur Sumano donc e yɛrɛ fɛnɛ ka yeta la est ce que sini bɛ CEDEAO a tɔgɔ di AES ye wa sabula min ye jama kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ AES de la nin wagati laban na i ye min fɔ a jamana kɔnɔdenw donc est ce que sini bɛ u ye ni o jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u jigi da kan wa mais ne kun y'o question ne kun ye déjà ne kun ye jabili ko la o mais profiter k'a f'i ye i b'a tɔ dafa l'anglais ko ko e ye fɛn o fɛn cité rien de nouveau ne bɛ na o ko c'est pas nouveau voilà ne bɛ na o ma donc ne ye jaabi di i ka jaabi i ka nin ɲininkali a jaabi dira n y'a di n ka kuma tɛmɛnenw na k'a fɔ ko bibi in na a lakodɔnnen don diaspora Mali AES diaspora yɛrɛ kɛlen bɛ ka minɛ ba la i n'a fɔ anw yɛrɛ minnu bɛ AES kɔnɔna la donc déjà n'i y'o kɛra kɔrɔ espoir de bɛ yen o bɛ fɔ o ma ko engouement nanzara ko b'a fɔ o ma ko engouement b'a la et ni engouement bɛ yen diaspora de t'a gɛlɛn non n b'o de fɔ o ye indicateur de ye fɔlɔ parce que bibi in na olu yɛrɛ ka AES ko ka bon ni anw yɛrɛ minnu bɛ yan parce que u bɛ activités kɛ u b'a kɛ AES tɔgɔ la n ye jamana caman fɔ États-Unis n y'o fɔ i mana taa jamana o jamana na Mali diaspora kɔni mana bɔ i b'a sɔrɔ AES de bɛ yen donc ça veut dire que déjà avec un là, oui, c'est vrai, AES, mais toi, c'est qui est dans ce domaine, qui voit beaucoup de femmes. Il t'a mis ça, les appuis de Dama Kaira, oui, complètement ok, pour que vraiment pas pour AES. Mais il faut mettre États-Unis d'Afro, Amérique. Manifestation, que ni an ministre de l'Union sur les Nations Unies, chance des États-Unis là, no exemple parce que ça on ça le mois de septembre, an ministre des Affaires étrangères ou bien un premier ministre ta an jamana to la qui est béni sur que ta discours que wa amai non tu sais c'est par rapport à quoi non c'est oui jamana an yɛrɛ ka la vision ça dit qu'an ka vision ye mun ye jamana tacogo la diɲɛnatigɛ ça o ça bon ça ali ni c'est pas avec et depuis 100 ça va an ka premier ministre o de bɛ taa voilà assemblée générale des Nations Unies donc ni taara ni y'a ye n'o banna la sécurité bɛ kɛ ministre bɛ na ka kuma u bɛ kuma particulièrement AES kan an k'i kan mun kɛra donc n'o fɔla o ye exemple partant ye o tɛ kɔnɔdimi ɲɛdimi de don donc mɔgɔw ɲɛ b'o la o bɛ kɛ tuma bɛɛ hali ɲinan fana bɛ kɛ et ko b'a la yɛrɛ o diaspora kelen yɛrɛ fana o kelen bɛ k'a sigi association de l'AES de la diaspora bɛ jamana fan bɛɛ jamana caman bɛɛ la o b'a yira k'a fɔ ko engouement bɛ yen parce que o de bɛ courage don an ka ɲɛmɔgɔw la ka baara kɛ ko b'a la ka i ka question jaabi tuguni n b'a fɔ an y'a ye n'i ye défense ni diplomatie ale ni développement ta activité wɛrɛw nana baaraw bɛ ka k'o kɔnɔna la culture b'o la ministre de la justice u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ministre de la communication ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma donc bibi na a bɛ ka yɛlɛ cogoya min na ça veut dire que an bɛna domaine ba de couvert o domaine ba couvert b'a jira k'a fɔ ko an bɛ se k'an sigi k'a fɔ ko sini bɛ AES ye maintenant an bɛna sigi professeur ma Landry ni a y'a fɔ ko acquis ne bɛ yɛlɛ mun na parce que acquis kɔrɔ de a kɛra o ye mun ye an tɛ sɔgɔ kan tuguni ale ye mun fɔ bi ni Mali ni AES passeport tun tɛ yen bi kuma wɛrɛ tun bɛ fɔ
non ali pa ayesi passeport bolé nga fara ko ayesi passeport te saka voyager faut que mo fa mais bibi na ayesi passeport mo ko joliya so ka visa ko akono va se do passeport mo ko bolo taro juku kelona o chama de beno donc ne rega ayesi passeport ben bolo ka pa visa ta jamana chamana wo ko ma fo ko mo ta di ka voyager donc pour moi aki kɔrɔ ye mun ye an ye fɛn minnu sɔrɔ ka tɛmɛ o tɛ caman tuguni o de ye aki ye maintenant ko innovation mais n'i ye innovation ta ne de ye masila d'ale ma dɔrɔn an ka union européenne ta n'o ye Europe lasigiba u ka organisation ba n ko jamanaba dɔ bɔra a la n'o ye Grande-Bretagne ye a sara de yan o kɛlen ka bɔ a la bi donc k'a fɔ ko fosili ka bɔ organisation na anw Afrique dɔrɔn tɛ o a bɛ diɲɛ fan bɛɛ souvent tora Mali n'a y'i bɔ fɛn na UNESCO la a min fosi ka bɔ UNESCO la a tɛ ka lasigili kɛ tuguni pour que ka se ka ONU ɲɔgɔnsi dɔ bila sen kan k'a fɔ k'olu bɛna ɲɛsin jamana minnu bɛ na u bɛ wari di u b'u ɲɛsin diɲɛlatigɛ sécurité ni paix ko ma bɛɛ ma kɛ k'a fɔ ko jamana minnu bɛ na u bɛ wari de sara donc o innovation ninnu dɔw bɛ yen nɔ c'est vrai an bɛ da an ka ɲɛmɔgɔw la parce que anw bɛ réfléchir cogoya min na o fana bɛ réfléchir ten o c'est à dire que intelligence min b'an na o intelligence kelen de b'u fana na o c'est à dire que réflexion bɛ kɛ tant que a ma bɔ an tɛ se k'a dɔn k'u bɛna réflexion na sinon a bɛ se ka kɛ bi bi in na ale ɲɛ bɛ fɛn minnu na u b'o yɛrɛ ka tɛmɛ o bɛɛ b'a ka c'est à dire que o de y'a to ɲɛmɔgɔya kuma bɛɛ tɛ fɔ tant que i ma tila i ka baara la i b'i sigi ka réflexion kɛ mais olu fana chance min b'u bolo c'est que u bɛ se ka mɔgɔ caman consulter anw bɛ k'an sigi ka proposition minnu kɛ i b'a sɔrɔ furu ye a mɛnna ka tɛmɛ mɔgɔw sɔrɔla k'a fɔ mais olu tɛ bɔ k'a fɔ plateau kan donc i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ka lawaleya de rencontre bɛ kɛ bi organisation ka a k'a fɔ ko a bɛ baara la u bɛ don mun na est-ce que réunion bɛ kɛ de façon régulière je crois que AES la réunion bɛ kɛ de façon régulière i tɛ se ka Mali télé ta ou bien ka Burkina télé ta ou bien ka Niger télé ta k'a fɔ k'i ma rencontre dɔ ye AES cadre la k'a fɔ ko domaine dɔ bɛ yen an bɛ ka réflexion la bi bi in na an bɛ gɛlɛya la courant ko ni jiko la a ma fɔ u bɛ kelen ka Ibrahim Traoré kelen ka ka discours fɔ ale yɛrɛ ye i tɛgɛ tare fɔ la axe 6 na a y'o de fɔ ko ka courant ko k'o don ba la AES bɛɛ kɔnɔna la o don ba la mun don an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ Mali kan fɔlɔ n'o tun ye tajiko ye Niger de ye taji ci Mali ma fu o ma kɛ yan o tɛ solidarité yan donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ k'o ye innovation ye sinon o décor tun tɛ yen an bɛ AES convention signé kɔnɔ a tun tɛ k'a fɔ ko Niger kan ka taji di Mali ma mais comme on dit militaires de b'a fɔ ko le terrain commande ni problème nana i bɛ solution bɔ ten de donc devant chaque solution c'est là où an b'a dɔn k'a fɔ ko le génie l'intelligence avec l'expertise o bɛ bɔ ni problème nana de mais je crois que aujourd'hui an bɛ se ka mun fɔ 2 san fila ale yɛrɛ ye médecin ye 2 san fila mɔgɔ min ye san 18 i tɛ se k'a fɔ ko mun kɛ k'i ka 2 san fila k'o sɔrɔ o tɛ se ka kɛ o mais i bɛ da la de k'a fɔ ko ni n'a ye san 18 sɔrɔ a bɛ bague sɔrɔ a bɛ bague sɔrɔ ni 19 de moyenne parce que mɔgɔ min y'a sɔrɔ ɲinan a y'a 18 de moyenne de sɔrɔ donc an bɛ espoir de kɛ donc je crois que an ka da n m'a fɔ n ko kana critique kana kɛ dɛ critique c'est normal mais an kana kɛ k'a fɔ fɛn minnu b'a ye k'a fɔ i b'a fɔ foyi de ma kɛ comme tubabuw b'a fɔ cogo di ko il faut pas jeter le bébé avec l'eau du bain an kana diɲɛ den fili ni a ko ji ye c'est à dire que mun kɛra ka ban san 2 kɔnɔna la san 2 yɛrɛ tɛ san 1 tila ne m'a fili san 1 tila de don parce que an b'a daminɛ septembre de AES fɛnw bɛ signé septembre 2024 donc an bɛ se k'a fɔ san 1 tila mais mun kɛra bi vraiment tare kan ka fɔ. Ok, parce que monsieur Landry, je pourrais pour dire que avec tout ce que Soumaro a dit là, maintenant on m'a Landry convaincu, mais il sait que bon vas-y. Vas-y, mais ɲininkali min don o ye o kelen ye siniɲɛsigi bi AES ye wa AES tɔn ye. Ok, i ni ce i ka ɲininkali la yanni n ka o ɲininkali kɛ n bɛ ko dɔw lakile nka hakili nana kɔrɔ Abdallah y'a fɔ ko libre circulation des personnes et des biens o ye acquis dɔ ye parce que o tun bɛ CEDEAO la moi je pense que o ye ka kuma nɔgɔya an bolo ka an ɲɛ biri dɔrɔn de libre circulation des biens des personnes et des biens a tɛ CEDEAO la a tɛ AES la parce que n'i ko libre circulation n'i bɛna frontière tigɛ i man kan ka wari man kan ka minɛ i la
k'a fɔ ko i kan ka wari di parce que e bɛ bɔ Mali la e dontɔla don Côte d'Ivoire dɔrɔn i ka papier bɛ dafalen de don o kama parce que e tɛ Ivoirien ye i bɛ ka wari sara o kelen bɛ kɛ Mali ni Burkina cɛ o kelen bɛ kɛ Mali ni Niger cɛ o de la ne y'a fɔ en fait aki minnu bɛ bɔ réunion yan chef d'État ye ɲɔgɔn ye il faut que à la base e citoyen bɛ e k'a dɔn k'a fɔ ni n bɛ taa Côte d'Ivoire n bɛ wari sara nka ni n bɛ taa Burkina n tɛ wari sara tout de suite i b'a ye i ye ko dɔ bɛ na i kunkolo la ne tɛ ka a fɔ n bɛ AES ni CEDEAO comparer ayi comparaison tɛ dɛ c'est-à-dire i bɔra kun dɔ de la ja y'a fɔ an bɔra kun min na parce que u ma na an dɛmɛ an ka kɛlɛ la a ma passeport ko kuma fɔ a ma passeport sɔrɔli gɛrɛ ko kuma fɔ a ma fɛn wɛrɛ fɔ o de la ne ko fɛn de base ninnu minnu an kun ma dɛsɛ o la an kana olu ta k'a kɛ point positif ye a bɛ fɔ attente patience ne bolo a y'a fɔ cogo min na u b'a fɔ ko sanba jo t'a la o t'a kɛ ni wɛrɛ ka ci i y'a faamu donc o kɛlen na a ye exemple min ta ni Sheriff la tɛ bɛ 50 000 de di Traoré ma Traoré ko n bɛ bɔ Sheriff la parce que a bɛ 50 000 de di ne ma i taara téléso wɛrɛ la o ye 50 000 di ma e bɔkun t'i la donc ne bolo a ye fɛn min ta ko Brexit bi a ka taa anglais ɲininka n'a sɔrɔ u bɔkun Union européenne na yala a diyar'u ye wa ou bien a ma diya u ye ou bien u tɛ ka nimisa premier ministre 6 u y'o de falen parce que problème bɛ yen parce que i ka sigiɲɔgɔn hali ni tɔɔrɔ b'i la i n'o ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kunna o ka fisa ni i k'a fɔ i bɛ taa kɛ est-ce que laɲini min kɛra AES la est-ce que a sɔrɔla est-ce que sini bɛ AES ye ja ye fɛn dɔ fɔ Lipta ko nin na ne bolo AES ka démarrage a y'a faussé mun na parce que i ko k'i b'i yɛrɛmaya i b'o ta an ka segin an yɛrɛ ma mais hali i tɔgɔ i y'o calque mɔgɔ wɛrɛ ta fɔcogo la alliance confédération mais tout ça parce que i bɛ fɛ ka aligner dɔ de la o a ye Lipta ko mun fɔ ka aligner dɔ la c'est-à-dire ka aligner CEDEAO la ka aligner Union européenne la ka aligner Union africaine la tɔgɔ fɔcogo la yani k'a fɔ alliance des États du Sahel ou bien confédération de l'alliance des États du Sahel fɛn min bɛ anw saba ka identité ta o ta fɔlɔ mun de la Burkina ye soba kɛ Thomas Sankara ka kuma na Hot Volta de kun don a nana a ko Burkina Faso parce que kɔrɔ de bɛ Burkina Faso la pays des hommes intègres mɔgɔ kilennenw ka dugu e yɛrɛ a ka fɔ e yɛrɛ ma kɛ ni mɔgɔ kelen ka dugu la a lajɛ a bɛ min k'i la ka drapeau yɛlɛma donc i b'a ye tout de suite fɛn caman de bɛ yɛlɛma hali tɔgɔ la yanni an kun k'a fɔ AES i k'a fɔ Lipta ko a ye mun fɔ Lipta ko min ye fila empereur dɔ de kun don i y'a faamu ale de kun o yɔrɔ in ale de kun b'a ɲɛmaaya la mais a capitale kun bɛ Dori de o bɛ Niger i y'a faamu maa o maa nana a nɔfɛ a y'a bɛɛ terrasser donc o de la a bɛ fɔ ko Lipta t'a kɔ donc mɔgɔ min tɛ se ka labin donc hali n'i y'o ta AES fɛn na c'est quelque chose de très significatif mɔgɔ min tɛ se ka bin donc n'an y'o tɔgɔ ta i y'a faamu o la tout de suite an bɛna ye fɛn min kɛra ne bolo sini bɛ AES ye mais sini bɛ AES min ye o tɛ AES min n'an bɛ fɛ k'a kɛ sisan. bon AES b'a di ma e bɛ sin ka i ka conclusion k'o di en même temps waati min dira ma a surunyana. a surunyana donc sini min bɛ AES ye n bɛ surunya a bɛɛ la ka kuma la o yɔrɔ o ye AES politique nin de est ce que mɔgɔw hakili bɛ conseil de l'entente la. n'aw m'o kalan ninnu kɔni y'o kalan an fana y'a kalan conseil de l'entente mɔgɔw bɛ ɲinɛ o kɔ mais a bɛ yen hali bi o
Ça a été créé en 1959. Pays d'où Côte d'Ivoire, Burkina, Niger, Togo, Ani Bénin, je crois. Ani Bénin. Mali Talo. Guinée Talo, au Conseil de l'Entente. Mais il y a des fois, il y a des gens qui ont les 5 pays là. Et qui ont cité 59. Côte d'Ivoire, Togo, Bénin, Burkina. Non. C'est Burkina Bala. Oh, bon, voilà. Mais Burkina de les 5 conseils de l'attente là, ces pays là, ça existe toujours. Ça existe toujours. En 2022, pour encore le fort national a démarré. Ok, l'information de voilà. Mais conseil de l'entente il y a autre dit. Mais pourquoi Mali et Guinée nous là? Donc l'histoire est importante. Pourquoi? Parce que autrement Mali, Guinée et Modibo voulait aller avec la Guinée et le Sénégal pour faire la fédération du Mali. Yiba, au fait Yiba. Maintenant au fait aussi pour faire son alliance, aller Tara Krefeta, Koulou Faranyowanga. Pourquoi? Parce que pourquoi tu phobie conseil de l'entente comment tu fort parce que à quel au-dessous qu'il est là moi dois faire donc ne faut pas faire donc kasoro ibitalo à la base vision T tu le dis Burkina Niger c'est d'attaquer conseil de la Mali tala en numéro de partager la vie anti c'est da fin yoromina donc au conseil de l'entente ne le sera AEC quand la banque au conseil de l'entente pendant que sorbe avec bundo la papier de don parce que nous faisons créer là tout le monde réunion beke nimbe fota nimbe keta mais à la base on est dans les oubliettes donc les boulot AEC a quel cain mais à quel cain fait nous comment yorom ni number partagé on va dire que yoro valeur de l'euro là, nous élevage, nous ressources minières, nous kafaranyon kan kayoro sécurisé parce que en ça va ode yanga fin. Hagi la mɔgɔ dɔw tɛ dimension dɔw fɛ ni jago ko a 33 milliards mun bɛ 33 millions de dollars min bɛ CEDEAO ka kɛsi la olu bɛ sisan k'an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ BCD AEC yɛrɛ ye 500 milliards de francs CFA de fonds mais hali o il y a des financiers qui disent que c'est peu parce que évoquer 600 projet de financement mon kangake fait un construire un pays nous na stratégie ya femme et d'autres sauté ya femme énergie té au fin que na te mena 100 milliards et la 500 milliards mata donc c'est pourquoi on dit que c'est trop peu et puis il garantit ce qu'a fait fana aya fo ko badini be wade nu be mais ulu fana beta crédit u ya damene nu yere ka crédit mais anana ke dondolo u tara crédit were de nyini hali ni yake ni mo wori juru tabi u ba sara 10 ans 20 ans yani o juru ka dun fika do were de crédit tuguni est ce que o war bambolo donc ne bolo perspective muni ayesi manga ka yere cloisonné ya famu french amman be an jagoyalen de do an ga keni towe an be se ka sécurité an be se ko ke ñogon fe parce que fiyo do be o ban toro ko sebe am saba be mais économie ta ya famu diplomatie ta ce n'est pas la peine angolu be fara AEC ka fenna et ne bolo hali chini ne ba fo an ga bo CEDEAO là ce n'est pas une bonne idée ce qui est une bonne idée an ga AEC créer CEDEAO kono fɛn min b'an jɛ ni CEDEAO m'a d'a ma an k'o kɛ mais n'an y'a yɛrɛ cloisonné k'a fɔ ko bi ko an de bɛ se k'an ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka gɛlɛn o de la an k'an ka yɛrɛ dayɛlɛ an ma taa Algérie ma na an fana taara an bɛna fɔ ten de an ni Algérie ma laban kumaɲɔgɔnya ma i y'a faamu donc ce n'est pas la peine Côte d'Ivoire ninnu minnu b'an kɛrɛfɛ o Mauritanie ninnu jagoya de don an n'u bɛ sigi ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que hali ni an y'an ka sécurité kɛ cogo o cogo
ni ninnu m'an dɛmɛ an ka sécurité tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ an mana kɛlɛkɛ minɛnw sɔrɔ cogo o cogo ni ninnu m'an dɛmɛ an tɛ se k'a sɔrɔ fɛn caman b'an bolo n y'a fɔ cogo min na an ka sanu an k'a feere ɲɔgɔn fɛ an ka kɔɔri an k'a feere ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu an ka iranium n'a bɛ ni dɔ bɛ yan ou bien ni fitinin bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an k'a négocier ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu problème jumɛn de b'an na le premier problème qu'on a accès à la mer de do ja y'a fɔ n'an ma mɔgɔ sɔrɔ an bɛ tɛmɛ min ka dugu labɛn an ka minɛnw bɛ na gɛlɛya la mais le port de Kayi la ni AES mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko in yɔrɔ lawaleya i y'a faamu a bɛ an nafa a bɛ olu fana nafa parce que olu fana b'u ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la mais o si tɛ se ka ɲɛ Sumano y'a fɔ ko an bɔra CPI la k'an bɛna an yɛrɛ ka tribunal kɛ ne sirannen don dɔɔni an ɲɛ bɛ fɛn minnu na an yɛrɛ k'an ka tribunal kɛ an ka mɔgɔw bali kuma na o de ye problème ye parce que AES mana fɔ cogo o cogo ja y'a fɔ cogo min na les gens parce que i tɛ se k'a fɔ mɔgɔ kuma mais ne t'a fɔ n fɛ t'a fɔ i b'a to de a b'i fɔ dɔ fɔ mun b'i kɔnɔya la a bɛ dɔ fɔ mun b'i nafa i y'a faamu n'a ma dabɔ tiɲɛni kama parce que fɛn min b'an bolo AES kɔnɔ en termes de cerveau a ka ca minnu bɛ yan minnu obligera ka taa kɔfɛ sini AES tɛ se ka ɲɛ olu kɔ n'an y'o dɔn an bɛ espace dɔ nɔgɔya mɔgɔw ka na u k'u hakilina fɔ ni bonya ye u kana kɛ ni tiɲɛni ye donc n bɛ hakɛto kɛ lajɛbagaw fɛ ni n filila kuma yɔrɔ min na vraiment o ye ne ka fili ye u ka yafa kɛ. Ok, Sumano. D'accord, donc moi je pense que nous quand on a ta perspective là, fin caman kɛra mais an bɛ dɔw kɛ hali bi Ala ka a ɲɛ. Maintenant mun kan ka kɛ o ye sifinnakaw ka baara ko an ka sinsin o kan. Moi je crois que bi bi na voilà donc sifinnakaw ka baara ko kan an fɛnw kan n'u ka cakɛdaw dayɛlɛli k'a fɔ ni programme fɛn fɛn bɛ kɛ ni jamana saba kɔnɔna la ka quota dɔ prévoir jamanaden minnu bɛ yen par exemple ni Mali don Niger ni Burkina quota dɔ ka prévoir olu ye ni Niger don quota dɔ ka prévoir Burkina ni Maliyɛnw ye ni Burkina don fɛnɛ ni Nigériens ni Maliyɛnw ka prévoir o bɛ kɛ mun ye o b'a to k'a fɔ bi a tɛ kɛ forcément i b'a fɔ i bɛ jamana wɛrɛ la i b'i ka jamana kɔnɔna la o kan ka kɛ donc ni ne misali kɛ par exemple ni APEJ bɛ stage kɛ a ka se ka quota dɔ prévoir Nigériens ni Burkinabé minnu bɛ yan u ka se k'o stage kɛ kura dɔ b'u ka jamana kɔnɔna la o ye kelen filanan ye mun ye programme d'échange kan ka kɛ an ka fonctionnaires ni ɲɔgɔn cɛ madame médecin filɛ bi san o san a ka se ka kɛ médecin dɔ ka taa maliyɛn dɔ ka ta ka taa baara kɛ Burkina hôpital la hôpital médecin dɔ fana ka na baara kɛ ainsi de suite o b'a to u bɛ an bɛ ɲɔgɔn minɛ parce que an bɛɛ bɛ an ka jamana k'an ka jamana kelen ye o ye filanan ye sabanan ye mun ye artistes an ka kɛ bi ni an ka maliyɛn dɔ kan ka bɔ ka taa concert dɔ la k'i jija a ka Burkinabé artiste dɔ ni Niger artiste dɔ t'a fɛ donc ale bɛ a ka jamana promotion kɛ mais au delà a bɛ AES promotion kɛ u bɛ dɔ fara promotion kan donc moi je pense que bi bi na an kan ka an ɲɛsin o ma k'a fɔ bi o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ka vision ye donc n'u y'o sigi k'o f'u ka minisiriw ɲɛna o bɛ se k'a to gɛlɛyaba bɛ bɔ bi fɛn na a ye min fɔ gɛlɛya minnu bɛ siraw kan an k'a kɛ bi je crois que souvent minisiriw yɛrɛ ka to ka jigin ka a sira kɛ ka u déguiser yɛrɛ kɔnɔ a to ko minisiriw don k'a ye mun bɛ gɛlɛya mun bɛ yen voilà u ka na ko n'a bɔ yɛrɛ l'opinion kama k'i b'a fɔ i t'a fɛ ka gɛrɛ kɔ de i yɛrɛ bɛ na k'a ye comme ça ni fɛn minnu bɛ fɔ ni cɛ don i tɛna ye yan donc i bɛ se ka mesure t'o la donc n'o kɛra n'o gɛlɛya wulila ko mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko la libre circulation de biens ko tiɲɛ tɛ donc ni olu yɛrɛ y'a ye minisiri bɛɛ y'a kɛ ka siɲɛ kelen k'a la siɲɛ fila k'a la k'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen gɛlɛya tɛ yen. ka taa passager ɲininka frontière yɛrɛ la. ayi e passager de tɛ e bɛ k'i yɛrɛ kɛ passager ye kɛ o bɛ kɛ o mɔgɔw y'a ye o c'est à dire mɔgɔw bɛ déguiser ka na ka fɛnw ye moi je pense que o tɛmɛnen b'u bolo quoi c'est à dire que an bɛ bɛ ka ye cogoya min na o de ɲɛ b'a la ten mais je pense que o la o bɛ se ka kɛ maintenant naaninan ye mun ye an ka communiquer kosɛbɛ ka communiquer kosɛbɛ mun ye k'a fɔ bi AES kelen b'a fɔ minnu bɛ k'u intéressé a la a bɛ n'a fɔ an minnu mɔgɔ minnu kalannen don an ka communication kɛ k'a ɲɛsin mɔgɔ minnu ma taa école la minnu ma diplôme sɔrɔ
parce que o de ye jamana mɔgɔ fabaw ye, c'est-à-dire que n'i y'a jateminɛ 100 100 sɔrɔ 70 ɲɔgɔnna si ma kalan, donc olu kan ka information sɔrɔ, donc ni débat ninnu ka kɛ an ka bamanankan na ka tila ka kɛ langue wɛrɛw la parce que bamanankan dɔrɔn tɛ, donc langue nationale bɛ kɔrɔbɔrɔkan, filakan, marakakan, miyankakan etc. donc o b'a to mɔgɔw b'a faamu kosɛbɛ, donc ka to k'a kɛ parce que n'i y'a ye an ka journaliw la, an bɛ journal la ye se kɛ mais o information kelen kan ka di langue wɛrɛw la, Mali télévision b'a la ou bien AIS télévision la pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ, o kɔni ne ka welewelekan ye ka ɲɛsin pour que vraiment an ka se ka avancer. Ok, merci beaucoup. Abdallah. C'est très bref. Vous savez, ne bɛ logique dɔrɔn de kɔ, c'est-à-dire que logique ye min ye, i kana sɔn fɛn dɔ la dɔ bolo ka ba la dɔ bolo quoi. Je crois que en raison de que la Cambora CEDEAO la 2 pour 2 mais parce que tout simplement la France a raison de France ni une européenne de siège CEDEAO fait on a participer à la discussion on a fait on a mais que la Niger concerne la conciliation des ministres des affaires étrangères nous et le second ministre des affaires étrangères vous comprenez donc notre affaire fin de que n'am bora fond de la côte 2 pour 2 mesures on a ko appliquer à la fin c'est que ani a fongo asimire yafo ako laisse numéro de recherche que lorsqu'il population réalisation non c'est pas dans l'institutionnel là réunion par-ci réunion par-là assemblée par-ci asimire côté c'est d'ailleurs aisit na neso tant que population de mado ka fo faire le fleni ne aisit ka fenkele lorsqu'il passait le témoin ka discours bilan ka entretien bilan avec les journalistes à haut fo tant que réalisation doté ka fo ni aisit réalisation ko bu baro la barafudu et je suis parfaitement d'accord avec Assimi sur ce plan le truc d'institutionnel là réunion par-ci assemblée par-ci sortons de ça. L'intégration là, ça n'aura de valeur ou de réalité que lorsque ça passe pas par l'intégration économique. Ou quand vous basez l'intégration économique, vous avez une réalité. Tout le reste là, excusez-moi du terme, c'est entre guillemets, c'est du folklore. Ou quand l'intégration économique, que ces 3 pays là soient intégrés économiquement. J'ai fait une fois que nous avons fait un monnaie créée. Non, on a beau tu sais, en réfléchissant, ces 3 pays là sont membres de l'UMOA. C'est le président le ministre burkinabé des Finances qui est actuellement le ministre en exercice des ministres des Finances de l'UMOA. En 2027, c'est lui qui aura l'honneur de conduire les négociations de l'UMOA kata ECO là. Donc, on a beau au Konana Doni, intégration économique ou quoi basée au décan. Il faut faire la réalité de l'intégration économique, soit une réalité entre ces 3 pays-là. Mais parce que jusqu'à présent, et quoi que c'est CEDEAO fait, et tu bosses CEDEAO organe, c'est bon. Je vois, j'ai dit, surtout cette possible de 2 poids 2 mesures. Et que CEDEAO famille est arrangé. Et tout comme mais nous arrangé de beau là. Non, sortons de ça. Il y a femme. Soit logique. On va faire une tête bien en organisation tola, on a signé qu'aucun avec organisation. C'est un moment qui a une organisation fiable et informable. Ainsi que les Russes c'est les populations de ces 3 pays-là seront les très fiers par rapport à ça. Mais en termes logique, on va faire une tête bien, on va faire un rôle là, on va faire un temps. Bien. Oui. Voilà, donc le développement continue. Alors, maintenant, Abdallah, le moteur de l'économie, c'est quoi? C'est la monnaie. Le moteur économique, c'est la monnaie. Il y a des baraques ni baraques ni do, en mode fenêtre. Bon, mais des hakina mundi, gélé mundi anka, jamana ayesi jamana konopi. Oye, ambe kele muna yerema horonya kele. Na fora yerema horonya. Politique sera dronté. Faut en se ka en se bo du boulot les français notamment que mamu ya marakateme parce que nous ba mili ka en tout joya de kono amani ka nyere bo o de kono onana wolo terrorisme na sinon ambassade ka fo mercenaires et ka mercenaires sera kana anga jamana kele ulu banga na faso sira o de nofe abe ka nyere nyini ka nyere bo okono donc o gela de ba anka en vérité
n'o tɛ bi an man baara jumɛn wɛrɛ bɛ to an bolo o ye ka an bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min na o dɔrɔn de bɛ to an bolo donc ne kɔni ye min faamuya il faut que an ka jamana ninnu an ka se ka bɔ libéralisme économique kɔnɔ ni FMI ni Banque mondiale nana min cogo an kan o de ye fɛɛrɛba yɛrɛ ye an ka développement yɛrɛ la an ka fɛɛrɛ kɛ an ka bɔ CFA la an ka yɛrɛ ka wari sɔrɔ a kɛra ECO ta sira ye o a kɛra sira wɛrɛ ye an ka bɔ CFA kɔnɔ o de b'a to an bɛ bɔ CEDEAO ni fɛn an b'an kɔ don nin bɛɛ la donc on va aller vers un état investisseur o état investisseur ni o ka baara bɛna ɲɛsin les grands travaux et les projets structurants olu de bɛna nin baara ye a da ka di privé la a da ka di population yɛrɛ la donc hakilina min kɔni bɛ ne la par rapport à AES ka signer ye o y'o de ye donc an ka souveraineté yɛrɛma hɔrɔnya an ka se ka banma o kan lakana ni basigi an ka se ka o ɲɛ sɔrɔ donc je crois que sɔrɔ yiriwali ni baara tɔw bɛ tugu o la fɛn bɛɛ ma dafa bi mais fɛn bɛɛ fana tɛ se ka dafa ɲɔgɔn fɛ a ye min fɔ den san 2 ani den min ye san 18 fo ka baki sɔrɔ olu ka baara kɛtaw tɛ kelen ye donc taalen ɲɛfɛ projet tɔw hakilina tɔw bɛ na ɲɔgɔn minɛ donc fɛnw bɛ projet bɛ waleya et puis jamana b'a nafa sɔrɔ. Ok, Boubacar, kɔrɔfɔ tɛ vraiment on remercie les invités. Abdallah, vraiment tɛna dan nin dɔrɔn ma. Vraiment merci beaucoup. Mamadou Dia, vraiment merci beaucoup. Merci à vous. Ci an ma nin wele waati o waati i bɛ na. Docteur Soumano, vraiment merci. Professeur Nandouré, vraiment merci. Donc Boubacar, ka an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo mun ye réalisation ye Adama S Kulubali an b'a fo kosɛbɛ. GMT Musa Traoré an b'ale fana fo. N b'a dɔn jɔn bɛ régie la yen. David. D'accord, an bɛ David fana ko. Donc don o don mun b'an jɛ k'a lajɛ. Donc Traoré Mamadou Mori, Côte d'Ivoire, Palmeraie, Abidjan, a n'a furumuso Adja Jabate o b'an lajɛ. Docteur Madame Diallo an b'ale fana fo mun ye Mahamadou Samake Samjima an b'a fo kosɛbɛ. Amadou Diadje Sangare an b'a ɲini ale fana kɔ. Bɛnba Keita National, Baba Thiam Hippodrome, Maimouna Salamata an b'a ɲini fana kɔ ani Aminata Diallo an b'a ko Mimi Diallo. Donc pour les trajectoires des mines an b'ale fana fo. Balama Asade k'an b'a fɔ a ma ko Elhaj Mohamed Sako an b'a ɲini ale fana kɔ. Donc le patriarche de Kangaba an b'a ɲini a kɔ. Madame mɔgɔ b'i bolo k'i ka foli kɛ. Min ye Sɛnɛkɔrɔba maire Mamadou Zan Traoré a ka n'a furumuso k'u b'an lajɛ kosɛbɛ an b'u fo ani Mamadou Konate EGK k'a fana b'an lajɛ ani Musa Yosi ko Côte d'Ivoire donc a fana ye message ci k'a b'an la ani Saliya Buare ko Guinée équatoriale k'ale fana sigilen bɛ ko a fana ko b'an la kosɛbɛ. D'accord, an bɛ n'o jara fo hippodrome la Mayi cɛ ka Madame Dia ka a fana fo Jelika vraiment Madame merci i Aïdara Ija donc an b'ale fana fo donc a kun cɛ ni jɔn ye le patriarche de Kangaba an b'a ɲini ale fana kɔ mun ye Ousmane Chérif Madame Aïdara nin waati in na a bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka o bɛɛ ɲuman se donc an bɛ ɲini a fɛ Ala k'an sɔn Ala k'an bɛɛ ɲuman don vraiment bravo les invités n b'a dɔn bɛɛ faama caman sɔrɔ a la a tɛ yan dan nin dɔrɔn ma dimanche prochain an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a k'an bɛn merci. Kotoa. Ah bon.